50 ni kɔ olu de nin filɛ ko ka to mun ye nin ji kasara in na ayiwa kunnafoni kɔni sɔrɔlen ayiwa mun ye nin sifina minnu ni olu tora ji la u somɔgɔw o kɛra cogo jumɛn na o la sa an bɛna Bakari Bamba Sako ni ale yɛrɛ kɔrɔkɛ tun bɛ ayiwa nin ji tamala ninnu fɛ ni ale nin tora a la olu kɛlen kɔ ka kunnafoni mɛn a y'u kɛ cogo jumɛn na. Samedi wulada fɛ an tagatɔ la Ala y'a kɛ su kɔrana o y'a sɔrɔ fitiri yɛrɛ surunyana donc an ye kibaruya sɔrɔ an dɔgɔnin fɛ donc k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko kulun min tun wulila dimanche tɛmɛnɛ kulun y'a dafirila donc denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔ vraiment u bɛɛ fatura an ko ni dalile jumɛn ye u ko non mɔgɔ kelen min sauvéra parce que bateau in kɔnɔna la 9 personnes mɔgɔ 9 olu de sauvéra o mɔgɔ 9 in na malien kelen b'a la n'o ye Jɔnbɔgɔmarinaka ye o y'an yɛrɛ ka mɔgɔ ye donc an y'o de wele pour que a ka se ka explication d'a ma bateau in a tora cogo min a yɛlɛmana cogo min est ce que tiɲɛ don wa nkalon don wa an kɛlen k'ale sɔrɔ a ye confirmation d'a ma capitaine min ye kulun boli ale de siranna ale ko n'ale sera yen o b'ale faga ou bien o b'ale don si kaso la ale ye juru tigɛ kurun dafirila a dafiritɔ la mɔgɔ 9 dɔrɔn de ma se ka dabiri olu de kan olu de sauvéra ale y'i da bidon de kan o bidon in fana fo a y'i surunya mɔgɔ ninnu na a kɛra k'u sɔrɔ u y'o mɔgɔ 9 in de ta dɔrɔn o tagara a ko a dafirila n'u ye an y'a ɲininka est ce que mɔgɔ joli b'a kɔnɔ ou bien e ni jɔn tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ko tafasirikɛkaw la ale ni Fuseni Sago o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye ani n bɛnkɛ den bɛ Amara Sanbakɛsi ale kɔni ale n'o sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc en même temps ani Seyidu Ture donc an y'a confirmer k'a fɔ ko a ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ donc an nana ka na ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ɲɛna miniti 10 ni ko a ma se ka kuma u tora ji de la donc an ka sɔrɔ k'a bɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu ka mɔgɔw tora vraiment c'était triste n'i y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna a b'i degun mɔgɔ 14 dugu kelen kɔnɔ o ye dugu bɛɛ de ye san man jugu mais a kɛ cogo o de bɛ mɔgɔ touché an bɛ se ka dɔn k'a fɔ bi aw yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn sigi minnu bɛ yen nɔ ni tagali b'u kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna hali n'u bɛ taa u ka taa sira jɛlen fɛ est ce que o fɛɛrɛw sigilen don anw bolo tant que n'i ma taa Faransi i tɛ se ka kɛ waritigi ye tant que n'i ma taa Amérique i tɛ se ka kɛ waritigi ye a ka gɛlɛn sinon an b'a kumaw fɛ an bɛ denmisɛnninw wele ka ɲɛnajɛw ni bolontanw bila sen na ka na ni projets ɲɛfɔli ye wari bɛ sɔrɔ cogo min a bɛ baara cogo min mais ayi parce que olu ɲɛ b'a la e ni min ye fila ye o nana san 1 san 2 a ye bâtiment jɔ ka du san Kayi k'a jɔ ka dɔ san Bamakɔ ka bolimafɛn san k'a di a dɔgɔninw ma ou bien a kɔrɔkɛw ma donc i tɛ se ka sigi i b'a fɔ n fana ka taa ko ni n taara peut-être n fana bɛ se ka taa ɲɔgɔn na kɛ ka jira an ka sifinnakaw na ayiwa k'a fɔ an bɛ se ka fɛn sɔrɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ayiwa k'a sɔrɔ an ma taa taama la an bɛ mun fɔ Mali tunkaranke minnu ni olu bɛ jamana kɔkan na ayiwa u k'a lajɛ k'u taabolo yɛlɛma ayiwa minnu ni olu bɛ wari di denmisɛnw ma u ka taa nin sira ninnu fɛ u ka baara dayɛlɛ u ye mun ye sigida la o bɛ se ka yiriwa cogo min na Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.